Bismillahi rahman rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ barika da Ala n'a kira ye, an bɛ barika da an bangebaaw, ka barika da an teriw ye, an kɔrɔ, an dɔgɔ, an sigiɲɔgɔn, hali an jugu, an bɛ barika da olu ye. Ala ka hakili ɲuman d'u ma. Bamanan dɔrɔn tɛ yan. Kɔrɔbɔrɔ bamanankan fɔlɔ. Nka hali an jugu ko an bɛ barika da ye, Ala ka hakili ɲuman d'u ma. An bɛ dugawu k'u ye. Bon, ka barika da u ye. Ne t'a filɛ ten. Ne b'a fɔ ko an bɛ dugawu d'u ye. Ala ka hakili ɲuman d'u ma. Amin ya rabbi. Bamanan dɔrɔn, n b'a fɔ bisimila. Abulayi Dano, diyara n ye. Bi ye selidon ye. Bamananw ko don bɛɛ ye don ye, mais selidon tɛ don gansan ye. O tiɲɛ. Ni selidon tɛ don gansan ye, n b'a i fo. Seli ye tasi bila ni bɛ si miiri ni bato waatiw ye. Yafa ɲini waatiw fana don. O de kama fɔ ko don bɛɛ tɛ seli ye. Wa selidon yɛrɛ fana ni don tɔw tɛ kelen ye. Sabula ko dɔw bɛ kɛ selidon, o tɛ kɛ don gansan tɔw la. Siga t'o la. Ɔ, o de kama danfara bɛ ale ni don tɔw cɛ, Abulayi. Ayiwa, n b'a fɔ i sanbɛ sanbɛ. Abulayi, o diyara n ye. Kɛnɛya la, si la, lafiya la, denbatigiya la, sinjitigiya la, lakana la, hɛrɛ la. Amina. I bɛ yafa n ma. Ala ka dugawu minɛ. I bɛ yafa ne ma, i bɛ yafa n ma, i bɛ yafa ne ma. Ni ne ko i bɛ yafa n ma, anw ni auditeur, i bɛ yafa ne fana ma, parce que ne ni e de bɛ kuma ka falen falen. O ye tiɲɛ ye. Kuma ka gɛlɛn. An ka yafa ɲɔgɔn ma. O de ye a ko nafama yɔrɔ ye, Abulayi. Minnu kɛra funu ni ko minnu, parce que kuma dɔw la yɛrɛ, i bɛ se ka don mɔgɔ gasi la ka sɔrɔ i ma bɔ a kalama. Siga t'o la. Ɔ, an bɛ kuma minnu yɛrɛ fana fɔ kuma dɔ, a bɛ se ka don dɔ gasi la o ka sɔrɔ a ma bɔ a kalama. Siga t'o la. O baaraw fana n'a taabolo don. Kuma dɔw bɛ yen, hali n'a man di mɔgɔ ye kuma dɔ, an fana bɛ wajibiya ka tiɲɛ dɔw fɔ, Abulayi. Mɔgɔw ka faamu faamu cogo la. Tubarikala. A ma lawuli ka tiɲɛni kɛ. An ka kuma ninnu tɛ lawuli o kama, nka a bɛ lawuli de walasa ka dilanni kɛ. Ɔ, nka o n'a ta bɛɛ, an bɛ yafa ɲini lamɛnbaaw fana fɛ. Tubarikala. Ɔ, sabula kuma la fili tɛ ban. Waraninkalan tigɛ don, n'a ma don finman na, a na don jɛman na. Siga t'o la. E bamanan dɔrɔn. Abulayi Dano. Salif Keita y'a fɔ a ka dɔnkili la sisan ko kelen na kuma man di, kelen na sigi man di. N t'a dɔn a b'a fɛ ka mun fɔ. Kelen na ko bɛnnen don Ala la, Abulayi. Alahu akibaru. Ɔ, adamaden, n'i b'i kelen na, Abulayi, foyi i ka foyi ma dalafa. U b'a fɔ ten ko maa kelen hakili kelen, maa fila hakili fila. O bɛ fɛ k'a fɔ de, kelen na ko man di. Ni aw farala ɲɔgɔn kan, aw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bilasira. Dɔ tɛ se dɔ la, dɔ bɛ se o la. Dɔ tɛ dɔ dɔn, dɔ b'o dɔn. Ɔ, dɔ ka faamuyali ma se yɔrɔ dɔ la, dɔ ka faamuyali sera yen. Ɔ, ɲɔgɔn fɛ ko bɛ ɲa de. Ɔ, nka n'i tori kelen na kuma dɔ, fɛn caman b'i jɛ, Abulayi. A ka ca Ala fɛ, i tɛna se ka taa yɔrɔ jan. A ko kelen kuma man di fana. Kelenna kuma man di, sabula n'i y'a mɛn ko kuma, o tɛ maa kelen ye o. E bɛ kuma dɔ de fɛ. Ɔ, n'i tɛ ka kuma mɔgɔ fɛ, i kelen sigilen don kuma la, a laban mɔgɔ n'a fɔ k'i ni hakiliw bɛɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Siga t'o la. Ɔ, o de k'a fɔ ko kelenna kuma man di. Mɔgɔ bɛ kuma walasa mɔgɔ wɛrɛw k'i faamu. Ɔ, nka n'i kelen bɛ ka kuma ɲɛfɔ, Abulayi, o t'a A ma nɔgɔn. O cɛ man ɲi. Ayiwa, bon, an ka auditeur fana Bariwu Njaye, a y'an wele n ko a ka hakilina kelen di yan ko n'i bɛ yen, i k'a dɔn mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen. Nka nin ye kuma ye dɛ. O ye tiɲɛ ye. Ko n'i bɛ yen. Ko dan tɛ maa kelen ye, Abulayi. Alahu akibaru. An kan ka dɔn ko dan tɛ an dɔrɔn ye. A b'a fɛ mun de fɔ an ye a ka zanani ko n'i y'a dɔn i bɛ yen dɔrɔn, i k'a dɔn maa wɛrɛ bɛ yen? A bɛ fɛ k'a fɔ de, adamadenya la, e bɛ yɔrɔ min na, i kan k'a jateminɛ k'a fɔ ko ko min ka di i ye, ko min man di i ye, i bɛ mun fɛ, i tɛ mun fɛ, i bɛ fɛ ka mun, i ka i ka kɛtaw a bɛɛ la, i k'a jateminɛ k'a fɔ e kelen tɛ yen. Ɔ, n'i b'o ko ninnu kɛ sisan, i kan k'a dɔn k'a fɔ a yala n'i ye nin kɛ, a tɛna kɛ sababu ye ka gasi lase mɔgɔ wɛrɛ ma wa? A tɛna tiɲɛni lase mɔgɔ wɛrɛ ma wa? Ɔ, a bɛna kɛ sababu ye ka mun lase ne sigiɲɔgɔnw ma ani adamaden ɲɔgɔnw ma? I kan k'o bɛɛ de jateminɛ fɔlɔ. O de kan fɔ ko i kan k'a dɔn i bɛɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛɛ. A b'an ka kɛtaw de fɔ. N'an bɛ ko o ko min kɛ, Abulayi, an k'a dɔn k'a fɔ ko an ka mɔgɔ wɛrɛw gasi sigi a ko la fɔlɔ. N'an ye mɔgɔ wɛrɛw gasi ni olu tanga a ko la, a bɛ kɛ sababu ye ni sigi bɛ wusa. Mais ni sina k'a kɛ dɔrɔn, a ne yɛrɛ de don, min ka di n b'a kɛ, kuma dɔ bɛ yɛlɛ mɔgɔw kan, a bɛ sigi gɛlɛya i bolo, Abulayi. Ayiwa, Ala kana sigi gɛlɛya an bolo. Amina. Ala ka hamina ko bɛɛ nɔgɔya. Amina. Même si an b'a dɔn dabara cɛkɔrɔba ko an bɛ dugawu kɛ, o man ɲi dɛ. Ko Ala ka hamina ko bɛɛ, ko n'a hamina ko bɛɛ nɔgɔya, o man ɲi dɛ. Ko an yɛrɛ bɛna fili Ala ma. N ko cogo di? Ko an bɛ jama, ko n'i ka hamina ko bɛɛ nɔgɔya, i bɛ jama. Ko o fana b'a la. Ko ye fɔlɔ, ko filanan fana, ko n'i ka ko bɛɛ nɔgɔya diɲɛ kɔnɔ, ko ɛ kuma mun de bɛ to i ma? N ko ee, e ko Alahu akibaru. O ye tiɲɛ ye, maa hamina ko bɛɛ nɔgɔyalen man ɲi, Abulayi. Ah, ko ten cɛkɔrɔba de fana. Tuma dɔ, an yɛrɛ fana bɛ hami fɛn dɔw la, olu tɛ olu ye Ala kota kow ye, Abulayi. Ɔ, i bɛ taa sɔrɔ nin kuma dɔ, sigi yɛrɛ kɔnɔna na, i bɛ dimi mɔgɔ dɔ kɔrɔ. Ɔ, e haminako ye tɛ ɲuman ye kuma dɔ ka ɲɛsin o tigilamɔgɔw ma. Siga t'o la. Ɔ, n'olu bɛɛ sabatira nɔ, Abulayi, olu tɛ ko ɲuman ye dɛ. O tɛ hɛrɛ ye. I bɛ taa sɔrɔ dɔ fana haminako ye ka taa bi dɔ kan, ka dɔ bolofɛn jagoya minɛ a la, ou bien ka karatu karatu kɛ, ka dɔ ɲiyɔrɔ dun, o n'a ɲɔgɔnnaw, olu tɛ Ala kota kow ye. Ɔ, n'olu bɛɛ sabatira nɔ, Abulayi, a bɛ gɛlɛya. Ɔ, an bɛ dugawu de, a bɛ dugawu, ne fɛ dugawu kɛcogo ɲuman ye mun ye? Ala ka an haminako minnu tɛ Ala kota kow ye, Ala k'olu sabati. Amin ya rabbi. An b'a fɔ ten. Ayiwa. Parce que ko min tɛ Ala kota ko ye, kuma dɔ n'o kɛra, o ti don i mɔgɔ yɛrɛ, i mɔgɔ ɲɔgɔn gasi la. Ayiwa. Awɔ. Ala kana o kɛ. Amina. Ala ka san wɛrɛ yira ne ni e ani jama la. Amina. Sisan kuma bɛ mɛ, n t'a fɔ i bololankolon nana dɛ, mais so ni bololankolon tun bɛ sɛnɛ ma dɛ. E yɛlɛ. Aa, kun bɛ ne ka. Maa mun bɛ na ni gafe 10 ye, e bi gafe kelen de b'i bolo. Gafe kelen de bɛ yen. O kuma olu halisa u bɛ seli la wa? U bɛ seli la halisa. Seliw ma ban fɔlɔ. Seli ma ban fɔlɔ. Awɔ, kuma dɔ seli dɔgɔkun fɔlɔ, jango seli kelen dɔgɔkun camancɛ la ta. A kuma ka ca. A kuma ka ca. Kunnafonidila caman tɛ segin ka na baaraw daminɛ joona. Naamu. Awɔ, arajow de ka teli. N'o tɛ, minnu bɛ fasiri kɛ gafew kɔnɔ Mali la, a ka gɛlɛn dɔɔnin. A ka gɛlɛn dɔɔnin. Ɛ, gafe jumɛn de b'i bolo bi? Bi ta in ye Essor ye, Abulayi. A, Essor dɔrɔn de bɛ yan. Essor dɔrɔn de sɔrɔla bi. O tɛ baasi ye. Bi an bɛ don jumɛn na fɔlɔ? An bɛ alamisa la. Alamisa. Juillet kalo tile 22 don, san 2021. Ɔ, fasiribaw kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafe min kɔnɔ, o ye Essor ye, Abulayi. Bon, bi an b'a komi ale kelen de bɛ n bolo, gɛrɛsɛgɛ b'a bolo, an b'a wele wele. O tɛ wa? L'Essor, o ye faso ka fasiri ye. Kosɛbɛ. O tɛ. Bon, Essor yɛrɛ mun fɔ bi de? A kumana seli de kan wa, a kumana jumɛn de kan? A y'a fɔ fɔlɔ ko maa minnu kun y'a ɲini ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goyita ni kɛnɛ karaba. Abulayi, o fana bɛ kɛ yan. Seliba don, bato tɛmɛnen kɔfɛ misiriba yɛrɛ la. Astafurulayi. Ayi, maa mɛn kosɛbɛ. E wali maa mɛn dɛ. E ko misiriba yɛrɛ kɔnɔ. Seliba don. Misiriba fana kɔnɔ. Alimami tilalen kutuba la. Misiriba kɔnɔ. U ko ka makɔnɔni kɛ, ko alimami bɛna a ka saga faga. K'u to makɔnɔni la, dɔ pura ka bɔ ni muru ye ka n'i puru Asimi kan, k'a bɛna sɔgɔ. Ka président yɛrɛ sɔgɔ. Awɔ. Alahu akibaru. A ma diya dɛ, nka a bɛ n'a fɔ kamalen. Ale n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayi, a ka sɔrɔsiya namara t'a la. N'o tɛ sa sɔrɔ an bɛ ka kuma wɛrɛ fɔ min ni si tɛ kelen. E kana fɔ sa. Alahu akibaru. Awɔ, nka Essor ko ten ko sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛla sariya tigilamaw fɛ walasa ka a ko ɲɛdɔn. A tigi kɔni minɛna. A bɛ bolo la. Nka sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw fana bɛ senna walasa k'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn. Ni yɛrɛ de bolo la. Ni yɛrɛ de, ni yɛrɛ maa bɛ bolo, ni yɛrɛ de bolo, i y'a fɔ cogo min na. A bɛ bolo la. Awɔ, a yɛrɛ bɛ bolo la. Sisan kɔni, a b'a a bɛna dɔn kɛ sisan kɔni a ye mun kɛ. Sisan a bɛna miiri. Abulayi, jagɛlɛya. A ka jugu ni jagɛlɛya ye. Ko ninnu ka gɛlɛn dɛ. Ayi, n kɔni ka jigin gɛlɛn. Nin tɛ ni kɔrɔdi mɔgɔ tɛ nin na. Tiɲɛ na. Alahu akibaru. Et puis seli don misiri kɔnɔ. A tigi fana, Alahu akibaru. I yɛrɛ kɔni b'a dɔn, a mana kɛ cogo o cogo, i ye président sɔrɔ, i ma sɔrɔ, i b'a dɔn k'i tɛ taa ka dan kɛ. Awɔ, siga t'o la. Ni mɔgɔ sugu est-ce que u kan k'u minɛ yɛrɛ? Bon, a yɔrɔnin kelen faga in. A tɛ mɔnɛ bɔ. U tɛ mɔnɛ bɔ parce que. Fo k'a ɲini fɔlɔ. Nin ko sugu tɛ kɛ ten gansan. A tɛ kɛ gansan, fo k'a sɛgɛsɛgɛ, mun de y'i bila a la, jɔn de y'i bila a la, a ko di. A ko kɛ kun ye mun ye? N'o tilala dɔrɔn, ka taa n'a ye ka mugu ci a la ka di kan. N'o sɛgɛsɛgɛ, bon, o fana ye ko wɛrɛ sa. Ayi, o ye ladilikan ye, a ɲɔgɔn tɛ kɛ tuguni sisan. Ɛ non, tiɲɛ kuma tɛ dɛ, parce que fɛn dɔ bɛ kan ka jama sisan, n'a ma fu siri a la, a tɛ bɛn dɛ. Transition fɔlɔ, o mun de ko, ma taa jankun sɔrɔ fo palais ka bɔ kɔ. Transition filanan, k'an ka président fo misiri la, k'aw b'a fɔ aw b'a kantigɛ k'ale kɛ lahiya ye. E n'ale cɛ, o kan ka an kan ka kolokolo o la. Ni tigi nin, n'i y'a kiiri dɔ b'a kɛ miseli ye ka taa jɔ ka di tir de champ de tir la ka mugu ci a la, o kɛra mɔgɔw hakili bɛ sɔn. Jama ɲɛna kɔni. Jama ɲɛna. Ka kɛ miseli ɲuman ye. Ka faama ye, faama ni tulonkɛ man kan. O kan ka kɛ, nka An ka taa n'a ye. Komi o kuma ninnu bɛnnen ba t'an da kɔnɔ, n'o tɛ, nka u yɛrɛ b'a dɔn u bɛ min kɛ a bila yen. Ɔ a kɔni ko kɛra tan ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na. Commune 2 kiiritigɛlaw kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛliw la ko hukumu kɔnɔ, a bila yen. Baara b'u bolo. A seliba kelen hukumu kɔnɔna na, a ko saga minnu fagara, a fɛn dɔw bɛ yen nɔ, mako tɛ ɲɛ olu la. Ɔ i n'a fɔ o fɛn minnu bɛ yen ni mako tɛ ɲɛ olu la, kuma dɔ ko olu kasa bɛ goya, a bila yen. Siga t'o la. Fo a bɛ tɛmɛ ni gɛlɛya mɔgɔw bolo. Surtout ni san nana. Ko kasa bɛ goya kosɛbɛ, o yɔrɔ kasa goya. O bɔlen kɔ sa, ko bɔlɔlɔ minnu ni maaw bɛ, jama bɛ ɲɔgɔn kunbɛn a sanfɛ, ni o ye réseaux sociaux ye, ɔ ko u bɛ ɲini ka adamadenya tiɲɛ, a bila yen. U y'a tiɲɛ de, mɔgɔw m'u ɲini ka tiɲɛ de. K'u bɛ ɲini ka A tiɲɛna, a mɛnna. Voilà, k'an ka janto. Parce que mun bɛ k'a sanfɛ, o tɛ ɲuman ye. Bon, et puis kuma dɔ ni réseaux sociaux, i t'a sɔrɔ ni kuma dɔ bɛɛ sigilen don i ka téléphone la gɛrɛn na. Siga t'o la. I t'a sɔrɔ i n'i ka téléphone don, ne ni ka téléphone don. An dun sigilen don. An sigilen don k'an bɛ gɛrɛn na. Maa si tɛ kuma maa fɛ. Ɔ o tɛ ɲini ka maaya tiɲɛ. Maaya tiɲɛna mɛnna. Ɔ ko k'an ka janto o yɔrɔ ninnu na. Championnat national Ligue 1 Orange, ko Mali sɛnɛdɔrɔci ko yɛrɛ siratigɛ la, ko n'u jannen ni Stade Malien, ko olu kɔni taara u sɛgɛlafiɲɛ bɔ fɔlɔ ni jɔnjɔnba 2 y'a bila yen. E bilisi ni yɔrɔ ta. E bilisi yɔrɔ ta a bila yen. Coupe du Mali ale ni CFA miliyɔn 20 fana d'olu ma. Orange fɛ. Fédération fɛ, ani ka partenaire. Miliyɔn 20 na di premier ma, 10 na di filanan ma, 5 di sabanan, naaninan ma foyi d'a ma, o y'a bololankolon to yen. Naaninan kɛra jɔn ye? Naaninan ma kɛ SRL de ye, ASRL. Fɔlɔ kɛra Stade ye, filanan kɛra 11 Créateurs, sabanan kɛra Joliba ye, naaninan kɛra ASRL, foyi ma d'a ma. Joliba dun fana garisɛgɛ jara dɛ. Ah, ne ko tilali ma ɲa dɛ. A cogo de la. Ɛ maa naani taara, o moins naaninan kɔni, hali miliyɔn 2 o y'a dama kɔni. O tun kan ka hali dɔɔni fana, parce que au moins u taara turu, u taara carré d'as la. Carré d'as la. N'u taara carré d'as la. Voilà. U kan ka dɔɔni d'u ma. Foyi ma d'u ma. Miliyɔn 20 k'a di fɔlɔ ma, filanan 10, sabanan 5, naaninan fu. O tun ka hali miliyɔn 2 d'u ma. Voilà, ne yɛrɛ o de fɔ. Ayiwa. A ko bɛ ten, Abulaye, nin kɔni ye sɔgɔmada kunnafoni teliw, an y'a fɔ ten, gafe kelen de b'an bolo. Ɔ tilegan fɛ, an n'a lajɛ ka don gafe in kɔnɔ. Naamu. Ɲɛfɔli dɔw k'a bila yen. K'a walawala k'a di mɔgɔ ma. Bamanan dere, an bɛ seli de la, ko seli ye tile 3 de, an bɛ tile sabanan de la. Ko foli bɛ kɛ, mais ko na cogo do, mɔgɔw ko i ka malɔngolo de bɛ taa o fo tile sabanan ye, n ko o fana b'a la, dɔw y'o fɔ ne ye ko malama i ka malɔngolo, n ko seli dɔ ye seli, i tɛ se ka bɛɛ fo ɲɔgɔn fɛ, ko i ka maa sɛbɛ ko ni fo fɔlɔ ni filanan ka sabanan ko i ka malangolo mɔgɔw ye, n ko o fana b'a la wa. Ne hakili la, minnu b'o fɔ, olu m'a faamu. Ko maa kɛ cogo o cogo, a bɛ daminɛ dɔ la. A ka laban dɔ la. A bɛ taa laban dɔ la. Ɔ a bɛɛ tɛ se kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayi. Ɔ ja wala fɔ n'i ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'aw sanbɛ sanbɛ. I dun tɛna se k'o fana kɛ. Ayi. Ɔ diyagoya a bɛ daminɛ dɔ la, a bɛ laban dɔ la. Donc fo mɔgɔw ko faamu. Ɔ e yɛrɛ fana bɛ mako dɔw ɲɛ, donc diyagoya tile sabanan ye dɔ na fo. Dɔ na fo. Nka a t'i n'a fɔ ko dɔgɔyama don. Mais dɔw t'o faamu ko e b'an bila mɔgɔ sabanan na, kuma ni ka malangolo ye. Olu m'a faamu de. N'o tɛ. Donc fo mɔgɔw k'o fɔ. Awɔ, ko bɛɛ n'u sigicogo de ɲɔgɔn kunna, a bila yen. O ye kelen ye, filanan. Selidon, aw ka laada tun ye mun ye aw ka dugu la? Donc an bɛ duguba la, parce que duguba laada t'a la dɛ, foroba laada de bɛ yan, bɛɛ n'i ka laada dɔ yan. Mais n'an bɛ so, n'an bɛ so, n'an ma an halala dugu la, laada bɛ o laada tɛ wuli de. Aw ka laada ye jumɛn foli la, o seli la? Bon, seliw kɛcogo tɛ kelen ye, a bila yen. Awɔ, o kɔni ye tiɲɛ ye. An ka seliw kɛcogo tɛ kelen ye. Ɔ nka an bɛ to ka aw ye ka mun kɛ ni seli bɛ yen. Non, Kolokani ko don, ni Kolokani seli kɛra, u b'a kɛ cogo di? Yan ko tɛ dɛ. Awɔ, ne b'a dɔn. N ko hali yen. Parce que diinɛw tɛ kelen ye o. O fana ye tiɲɛ ye. N ko n bɛ fɛ k'a fɔ de, n ko ni an bɛ yen nɔ, an bɛ aw ye ka seli kɛ cogo min na. Su fɛ, i b'a ye k'a fɔ ɲɛnajɛw tun bɛ kɛ fɔlɔ. I b'a dugu bɛɛ tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛnajɛw kɛ. K'a fɔ sini ye seli ye. Ɔ ni seli fitinin don, ni kalo yera, donsow bɛ mugu ci. U bɛ marifa jɔ sanfɛ k'a ci. Mugu jɛman, kisɛ t'a la. A bɛ ye k'a fɔ ko kalo yera. Ni kalo yera. Mugu ci de b'a yira jama de kalo yera. Mugu ci de b'a yira mɔgɔw la k'a fɔ kalo yera. Ɔ n'o kɛra, mɔgɔw bɛ sɔrɔ k'u ka seli labɛnw kɛ. Ɲɛnajɛw bɛ kɛ su fɛ. Dugu mana jɛ, mɔgɔw bɛ taa seli kɛnɛ la. Ni seli kɛnɛ banna, u bɛ sɔrɔ ka foliw daminɛ. U bɛ taa baro kɛ ɲɔgɔn fɛ. Dɔw yɛrɛ bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ ni sifinw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka seli kɛ. Ɔ, ni sifinw fara ɲɔgɔn kan sisan, u b'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka dumuni dɔ dilan. Ɔ, dɔw bɛ arajo dɔw sigi ka ɲɛnajɛw kɛ, ka dɔnkiliw, ka misikiw kɛ arajo la, ka dɔn kɛ u n'u terimusow. Ɔ, sifinw ta bɛ kɛ ten, mais mɔgɔkɔrɔbaw, olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka a bɛ se ka kɛ dugu fɛrɛkɛnɛ ye, a bɛ se ka kɛ yiri min ni mɔgɔkɔrɔbaw bɛ deli ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔrɔ, u ɲɔgɔn sɔrɔ, u bɛ baro kɛ, u bɛ dumuniw kɛ, bɛɛ bɛ dumuni dɔ bɔ ka taa di dɔ ma. N'a fɔ sisan, jɛɲɔgɔn ɲuman bɛ ni minnu cɛ, e b'i ka dumuni dɔɔni bɔ ani buranna ninnu ka taa d'olu ma. Dɔw bɛ taa di buranw ma, n'a y'a sɔrɔ i ni buranw bɛ dugu kelen, dɔw bɛ taa d'olu ma. Ɔ, somɔgɔ foli ninnu fana bɛ k'o cogo la, nka foli la, siɲɛ caman wolomali t'a la. I ni minnu bɛ sigida kelen, aw ka surun ɲɔgɔn na, a bɛɛ bɛ don bɛɛ fɛ yen ka bɛɛ fo. A baaraw tun bɛ k'o cogo la, an tun b'a jateminɛ ten. Mais fɔlɔ fɔlɔ, fɛn fila tun bɛ kɛ, o tɛ kɛ sisan. Ne y'o fana kɔlɔsi. Ni seli bɛna se, tile kelen yanni seli cɛ, musow bɛ yɔrɔ bɛɛ furan, hali nbɛda ni ani ji tɛmɛ sira la, u bɛ wusulan bila a la. Seli don sɔgɔma, muso bɛ bɛɛ b'i ka soda furu, i b'a sɔrɔ kin yɛrɛ bɛɛ jɛlen don. Bɛɛ bɛ bɔ ka so kɔnɔ fura fo da la, ka da bɛɛ fura, k'a ɲɛman cɛ ka taa ta, sira bɛɛ bɛ jɛ. Sisan muso tɛ so duba la yan kɔni t'o kɛ. An kɔni, ne famana k'o ye. Hali duguba kɔnɔ, caman t'a kɛ bilen. O t'a kɛ bilen. O ye taamasiyɛn fɔlɔ yan fɛ. A filanan, cɛkɔrɔbaw ni denmisɛnw bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ, o u bɛ tugu ɲɔgɔn kan ka kalan kɛ ka taa kɛnɛ. Bɛɛ bɛ taa yɔrɔ kɛnɛ la ka taa seli kɛ, u b'a fɔ seli kɛnɛ. Seli kɛnɛ de tun bɛ yen yan. Mɔgɔw bɛ seli misiri la. An ka dugu la, kɛnɛba dɔ de bɛ yen, bɛɛ bɛ taa kɛnɛ la. Kabila ni kabila mɔgɔw de bɛ bɔ, i fa ni bɛnkɛw, a bɛ tugu ɲɔgɔn kɔrɔ, dɔgɔ, a bɛ tugu ɲɔgɔn kan, a bɛ taa seli kɛnɛ la. A bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen, bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yen. N'a bɛ bɔ fana, aw ka dugu la, aw ka kabila la, i b'a sɔrɔ setigi ale bɛ fini tigɛ bɛɛ ye, bɛɛ ka fini ye kelen, a kalancogo ye kelen, maa ti bɔ maa la. Muso fana ka fini bɛɛ ye kelen. Muso bɛ ka jɛ ka tobili kɛ ɲɔgɔn fɛ, maa ti gala o dɔ dɛ, bɛɛ bɛ gala. Donc an bɛɛ bɛ taa, i b'a sɔrɔ i b'a fɔ nin ye Jaralakaw ye, nin ye, i b'a sɔrɔ bɛɛ fini kelen de b'u la. Sisan tɛ dɛ. Sisan an bɛ du kelen na, n bɛ bazɛn di n den ma parce que bɛ n bolo, i bɛ waxi di i den ma parce que t'a bolo, an bɛ bɔ, an bɛ ɲɔgɔn na, o t'a la, fini kelen de bɛ tigɛ ka di bɛɛ ma. Se bɛ min ye siɲɛ caman, o de b'a kɛ. Voilà, fini kelen bɛ kelen ma. N'an taara seli kɛnɛ la, an bɛ sira mun ta, an b'o bila, u b'a fɔ an ka sira wɛrɛ ta ka segin so. N'an seginna so, n'an sɔrɔ sigida la, da kelen kelen, an b'an jɔ k'u bɛɛ fo fo an ka se so. N'an sera so, an bɛ daraka dun. N'an tilala, i bɛ denmisɛnw b'u bɔ, i tɛ taa garibuya la dɛ. Mun bɛ kɛ sisan, o ye garibuya la dɛ. I bɛ mɔgɔ mun kunbɛn, i t'a dɔn, i tɛ mɔgɔw ye nana. A bɛ taa kabila ni kabila, somɔgɔw ni somɔgɔw, aw bɛnkɛ n'aw terimuso, aw bɛ taa, a bɛ minnu dɔn, aw bɛ minnu dɔn, aw bɛ taa olu de fɛ ka taa u sɔrɔma fo so. Karekun tɛ dɛ, a bɛ taa so. N'a ye wari mun sɔrɔ, aw bɛ na n'a ye so, aw b'a yira masa dɔ a kɛ cogo min na, u b'o fɔ ye. Mais sisan o tɛ kɛ dɛ. Sisan ta in ye garibuya ye. Bon, o de kama i b'a ye k'a fɔ ko denmisɛnnin caman yɛrɛ fana bɛ tunu, sabula taayɔrɔw dɔnnen tɛ. A bɛ fɔ dɔrɔn k'a ye bɔ ka taa selimayala la. Ɔ, i bɛ taa sɔrɔ nin e somɔgɔw yɛrɛ tɛ dɔn, i tɛ hali quartier dɔw dɔn. Denmisɛnnin dɔw bɛ taa ye yɔrɔ dɔw la bilen, a ka gɛlɛn. Hali o don kunun sɔgɔmada fɛ, u b'a la k'a fɔ dɔ taara fɔ n ye so ye k'u ka denmisɛnninw bɔra seli sɔgɔmada fɛ fo wulada fɛ, tarata sɔgɔmada fɛ fo wuladani fɛ. Bon, u kɔni, hali n'u yera, ne t'u kalan, n taara taa kalan k'u yera, mais u kɔni taara fɔ ne tarata wuladani fɛ k'a fɔ ko u ma ye. O yɔrɔ olu kɔni ko ka gɛlɛn. E denmisɛnninw yɛrɛ bɛ bɔ, e t'u ta yɔrɔ dɔn, yɔrɔ ka gɛlɛn dɛ. Bon, o fana, an b'u wuli, an bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ, an bɛ taa kabila ni kabila ni somɔgɔw ni buranna ka taa mɔgɔw fo. Mais sisan, komi i y'a fɔ cogo min na, mun de kɛra? Téléphone. Ale tɛ ah, mi téléphone, André, ça va? I sanbɛ sanbɛ, Ala ka san wɛrɛ yɛrɛ la. Bakari, i sanbɛ sanbɛ. O fana, ne y'a ɲɛ dɛ, n'i m'a ɲɛ, message de bɛ ci ma. Awɔ, message bɛ ci. Bon, hadamadenya fana b'a fɛ ka ban an fɛ tubabu ka ko la. K'a sɔrɔ a ko ninnu kun bɛ lawuli mun kama, kuma dɔ aw ka ɲɔgɔn ye, a ten bɛ don ɲɔgɔn na. Ɔ, fɛn ko tɛ o. Voilà. Awɔ, adamadenya de kun don. Ayiwa, sisan téléphone don. Téléphone kɛra. Ni n b'i bonya, n b'i wele, an bɛ kuma. N'o t'a la, n bɛ message de ci ma. Awɔ. A banna. A ko kuma ka ca. A ko kuma ka ca dɛ. Hakili la, an ka jateminɛ kɛ. An ka hakili to kɔrɔlen dɔw la bilen. O de ka fisa. A banna. Awɔ. N b'a fɔ i ni ce. Ala ka don Ala ka san wɛrɛ yira an na. Amina. Ala ka kɛnɛya di. Amina. Ka jamana basigi. Amina. Ala ka dugawu minɛ. Le Flash.